bisimilai malaktuga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Segu sira la siraba kasara dɔ kɔni kɛra ye usikalo tile 22 kɔnɔna la maa 6 kɔni bɛ yen nɔ olu ni tora ayiwa kibaruya min b'an bolo o y'a yira ka fɔ ko ni siraba kasara in kɔni kɛra pelengana ale kɔni ni bila kɔni cɛla la komi ni yɛrɛ kɔni ye kari ale ni kamiyɔnba dɔ k'olu de kɔni donna ɲɔgɔn na ko min yɛrɛ ye ka fɔ ko kari tɔgɔla in k'ale kɔni tun bɛ ka bɔ Bamakɔ k'i kun da Seware kan wa min yɛrɛ ye ka fɔ kamiyɔn in ale kɔni tun bɛ ka bɔ Kucala k'i kun da Bamakɔ kan ayiwa ko tuma min na kɔni ni bolifɛn ninnu kɔni tun b'u ka taga la ko u kɔni nana don ɲɔgɔn na ni k'o kɛ siraba kasara ye ni maa 6 kɔni ni tora la o yɔrɔnin bɛɛ la wa min yɛrɛ ye maa tɔ ye maa caman kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni jogin ayiwa tuma min na kɔni ni waleya ninnu kɔni kɛra ci bilala ka taa Segu finitigiw ma ayiwa finitigi minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ dɛmɛ don maaw ye kasaraw kɔni kɔnɔna la ni an b'a fɔ olu ma ko sapeur pompier maaw olu kɔni bɔra ka taa dɛmɛ don banabagatɔw caman kɔni ye wa min yɛrɛ ye finitigi minnu n'olu kɔni sigilen bɛ binganijugu ani lakana kɔni hukumu kɔnɔna la olu fana kɔni tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka minɛnw kɔlɔsi ani ka dɛmɛ don banabagatɔw ye walasa u bɛ se ka se furakɛli yɔrɔw la cogoya min na ayiwa o kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn ka yira ka fɔ mun yɛrɛ kɛra nin siraba kasara in kɔni sababu ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Burɛmu a yirala ka fɔ ko bingani wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigi dɔw ma ale yɛrɛ ni Gaza Izo maa 1 kɔni ma ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ ko nin wale in kɔni kɛra utikalo tile 21 kɔnɔna la min yɛrɛ ye ka fɔ Gaza Izo ni ale yɛrɛ ye kɛlɛbolo dɔ ye n'u sigilen bɛ Burɛmu ko o ni Mali finitigi dɔw de kɔni don u kɔni tun bɛ ka taa u ka taga la tuma min na olu kɔni bɛ ka taa u ka taga la binganikɛla dɔw kɔni nana ka se ka mugu kɔni ci u la tuma min na mugu kɔni cira ni maa kofɔlen ninnu na min yɛrɛ ye ka fɔ Gaza Izo ale maa min tun bɛ nin jama la ale yɛrɛ tun bɛ ka moto boli ni finitigi ye ko ale kɔni ni tora la o yɔrɔnin bɛɛ la wa ko min yɛrɛ ye ka fɔ an ka finitigi kɔni bɛ ale kɔni binna min ka a sen kari wa o tɛmɛnen ka bɔ yen ni binganikɛla ninnu kɔni u kɔni taara ni nin maa kofɔlen ninnu ka marifa ye ayiwa an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka yira ka dɔn maa minnu kɔni ye nin waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Tɔnbukutu ale kɔni denmisɛnninw bɔra utikalo tile 21 kɔnɔna la ka bɔ k'u ka nisɔngoya kɔni yira ka sababu kɛ ko sirako gɛlɛya kɔni bɔ olu kɔni ka dugu ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ ko kabarakaw ni olu yɛrɛ ye kin ye kin min bɛ Tɔnbukutu fan fɛ ko olu kɔni ka denmisɛnninw wulila ka taamaba kɛ ka t'u ka nisɔngoya yira taama min sen fɛ o y'a yira ka fɔ ko bingani wale caman kɔni bɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko wa olu kɔni jatelen tɛ Maliko fɛ o hukumu de kɔnɔna na ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɔra ka u ka taama kɔni kɛ ka daminɛ Tɔnbukutu yɛrɛ kɔni daminɛ la k'u kunda yen meriba kɔni kan ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira wa an b'a yira ka fɔ maa caman de kɔni tun bɛ nin taama in kɔni na n'u kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira min yɛrɛ ye o maa ninnu ye o y'a yira ka fɔ ko lakanabaliya ani bingani wale caman kɔni bɛ ka kɛ Tɔnbukutu dugu kɔnɔ wa ko min yɛrɛ ye kabara kin kɔnɔmaw ye ko olu kɔni jatelen tɛ o hukumu de kɔnɔna la u kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira wa o y'a yira ka fɔ fana ko min yɛrɛ ye MINUSMA ye n'o ye diɲɛ seleke naani kɛlɛbolo ye an ka jamana kɔnɔ ko olu kɔni ma se ka olu kɔni ka kun dɔn an ka jamana kɔnɔ ko olu t'a dɔn n'a sɔrɔ olu bɛ ka ɲali de kɛ n'a sɔrɔ u bɛ ka tiɲɛni de kɛ ko u kɔni t'o dɔn o tɛmɛnen ka bɔ u y'a yira ka fɔ min fana ye Tɔnbukutu fanfɛla ye ko sirako gɛlɛya kɔni bɛ olu la ko n'i y'a mɛn ko jamana kɔni bɛ se ka taa ɲɛ ko o ye ka fɔ ko ni sira bɛ yen nɔ ko sira kɔni tɛ olu bolo ko o de ko hukumu kɔni u bɔra ka taa u ka nisɔngoya yira ko n'u kɔni ka laɲiniw ma sabati k'u bɛ ko wɛrɛw kɔni boloda don n'a nataw kɔni na fo ka taa fɔ u ka laɲiniw kɔni sabatira ko sabula ko olu kɔni jatelen tɛ n'i y'a ta ka lajɛ Mali kɔni ko caman kɔni na olu jatelen tɛ ko a kɛlen i n'a fɔ ko ɲinan kɔni kelen don olu kɔ Maliko in kɔni na ko sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ ko olu yɛrɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan tuma caman ko u yɛrɛ ka siraw dilan ko olu kɔni jatelen tɛ Maliko in na ayiwa kibaruya laban b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kayi olu fana denmisɛnninw kɔni bɔra ka u ka nisɔngoya kɔni yira min yɛrɛ ka fɔ ka Kayi pont kɔni tɛmɛ bi jumadon utikalo tile 23 kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ ko kabini minuit wagati ko Kayikaw kɔni bɔra k'u ka pont tigɛ wa ko a tɛ dan o dɔrɔn ma min yɛrɛ ye ka fɔ ko Kati Kolokani ani Jijeni o maaw fana farala nin maa kofɔlen ninnu kan walasa k'u dɛmɛ u ka nin baara in kɔni na ayiwa ko laɲini kɔni tɛ fila ye ko min yɛrɛ ka fɔ ko daminɛ Bamakɔ fo Kayi ko o sira in kɔni ma ɲi nɔ
ko taamalaw kɔni ni tɔɔrɔ suguya bɛɛ lajɛlen de kɔni don nin sira in kan ko sira ɲuman kɔni tɛ yen nɔ sira bɛɛ tiɲɛlen don ko kabini san 2018 kɔnɔna la ko gouvernement kɔni tun ye layidu ta u ye ko sira in bɛ dilan ko nka kabini o don fo bi ko layidu ma bɔ a sira fɛ ko o de hokumu kɔnɔna la u kɔni wulila bi k'a fɔ ko u b'u ka nisɔngoya kɔni jira o nisɔngoya in kɔni yirali o hokumu kɔnɔna la hali bi u kɔni bɛ ka siraw kɔni tigɛ ko fo ka taa fɔ sini kɔni sibiri don kalo tile 24 kɔnɔna la ko n'u bɛ sɔrɔ ka sira kɔni bila ko min yɛrɛ k'a fɔ ko bolifɛn foyi kɔni tɛ bɔ Bamakɔ yan ko i kun da Kayi kɔni dugu kɔni kan ko bolifɛn foyi fana tɛ bɔ Kayi ko ni min i kun da Bamakɔ kɔni kan ko olu kɔni tɛ sɔn n'o ye bi ko bi kɔni sira kɔni tɛ Kayi sira la ko wa ko u bɛ welewele kɔni bila gouvernement ye u ka fɛɛrɛ kɛ walasa sira in bɛ se ka dilan wa ko sira in kɔni tɛ kɛ tugutugu ani bari kɔni ye ko min yɛrɛ k'a fɔ ko goudron de kɔni bɛ da sira in na ko yɔrɔ dɔ tɛ da ka yɔrɔ dɔ to ko sira in bɛɛ lajɛlen de bɛ dilan walasa taama bɛ se ka nɔgɔya taamalaw kɔni bolo cogoya min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Kayi ye Mali kɔni région fɔlɔ ye ko n'a fɔra ko sira kɔni tɛ yen nɔ wa fana ko min yɛrɛ k'a fɔ ko gouvernement tun ye layidu ta u ye tuguni ko k'a fɔ ko terrain bɛ lawuli walasa Kayi musakakow bɛ se ka nɔgɔya Kayikaw yɛrɛ bolo cogoya min na o de kun na ni maakofɔlen ninnu kɔni bɔra u ka nisɔngoya kɔni jira ayiwa an balimaw ni ne tun ye kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la